Moi, je suis très content, très content. Tout ce qui va dans le développement, développement Kama. Moi, je suis là-dedans. Je ne peux être que content. Surtout qu'un entraîneur Koroye, qu'un tueur Koroye. Et surtout que je vois que beaucoup d'entre eux maintenant sont mariés, ont commencé à travailler, surtout parmi les anciens. Et puis voir la nouvelle génération s'épanouir, vraiment c'est beau à voir. Et puis je peux être content quoi. En terrain pour l'Embere Bandala. Là où on est présentement, Mali Bé, terrain Bé Bolosof en. Alors, il y a un entraînement et ça fait des années et des années. On est en Sego Kabouli, équipe municipale où ils font encore. Pour Kougaskan un terrain, mais malgré tout cela, rien. On a essayé au niveau de la fédération pour Kougaskan accompagner le comité olympique au niveau là. Mais malgré tout cela, rien de positif. On est là quoi, on a besoin de terrain pour le développement de la discipline. Déjà avec ça, ça va, mais ni terrain mambo. Si ça marche sur la discipline, il travaille. On a commune qu'on a. On a autorité, surtout la fédération et le handball, au niveau de la discipline. Ligue Kourabé et Ligue Kourami, je sais qu'avec le colonel Koulibaly, je sais que c'est quelqu'un, c'est un bon travailleur, qui va dans le bon sens du handball. Et je crois qu'avec lui, ça doit aller, ça va aller. Surtout que colonel Tougara, nous finançons la fédération président. Je crois que les deux vont de pair. Au niveau de la ligue, au niveau de la fédération, beaucoup de choses peuvent se faire. Parce que vraiment, on a besoin de renouveler cette discipline. Cette discipline a besoin d'aller de l'avant. Et c'est pas que je suis contre qui que ce soit, mais à Bella, que ce soit les anciens membres de la Ligue ou bien de la Fédération, les anciennes gloires du handball malien, c'est-à-dire le handball malien pour se développer a besoin de tout le monde. A besoin de tout le monde pour se régénérer. Et je sais qu'avec les deux responsables, comme je vous l'ai dit, le colonel Koulibaly et le colonel Toukara, disciplinés, je suis sûr et certain, Abtania fait, parce que c'est deux personnes qui écoutent, même si ils n'ont pas été de très grands pratiquants de la discipline, ils écoutent. Or, si tu veux aller de l'avant, quand tu écoutes, ça va aller de l'avant. Moi, j'ai bon espoir. J'ai bon espoir, comme avec le Mali Koura, j'ai bon espoir pour le handball Koura. Bon, ni bɛnna ne yɛrɛ ma yɛrɛ an mago bɛ nin de la handball la quoi. An bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuma kelen-kelenninw na ka to ka handball pour que handball ka se ka développer. Parce que handball filɛ nin sport min na an b'a kɛ parce que a b'an kanu, an y'a kanu de quoi. Hali min filɛ n kɛrɛfɛ nin ne ka joueur kɔrɔ dɔ de filɛ nin ten. Bi ale fana handball kanu kosɔn a nana an bɛ an simande la san 10 a b'o bɔ bi an bɛ k'an jija. On m'a dit que l'autorité de faire ça pour que handball ka se ka évoluer communicatif là et la la jamais jouer terrain mika on m'a jouer terrain battu de ka o douter handball terrain bon entre deux fait circulaire entre deux fait lu ka terrain beau bolo maintenant faut la communicatif belebele ko ali bi ko handball terrain to bolo dans ma ni autorité mo ko ka sabe ka anteme ni position na bon fédération fana fin chaman be aka ka yelema a fɔra a mɛnna ko yɛlɛma bɛna kɛ fédération hali bi fɛn tɛ ka yɛlɛma fo fɛn dɔw ka yɛlɛma pour que handball ka se ka avancer voilà o de bɛ ne fɛ ka fɔ.
anula ba fo aka ni nganyamala kata kanyashi anbalma kabini anbal jeu bagaw ani a joueur koro yengani ata kube yala yala kata bega terena kata ayira u b'a fɛ anbal ka taɲɛ fɛ aw fɛnɛ an y'a ye a b'a nɔfɛ a bɛɛ la donc nisɔndiya min bɛ ne la bi o ye a ka mobilisation niveau fɛn fɛn ye anbal kanaba ye joueur wo journaliste wo filɛbaga wo bɛɛ motivé len don nin ko la donc a bɛ kɛ an minnu ka yɔrɔ la an tɛ se ka to kɔfɛ n nana nin terrain na a ye nisɔndiya min di yan o ye fɔlɔ ye k'a fɔ anbal filɛ jagoya tɛ ko a ka kɛ yɔrɔ la a bɛ kɛ dalle sanfɛ ou bien a bɛ kɛ plateforme sanfɛ ne tun b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na mɔgɔ bɛ se ka anbal jeune kan k'a bɛ wasa sɔrɔ donc nin b'a yira n na k'a fɔ ŋaniya min b'an na an tɛ se ka to k'a fɔ terrain bɛ minnu bolo n'o ye plateforme ye an bɛ anbal développer yen dɔrɔn n b'a yira k'a fɔ Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ ni ŋaniya bɛ yen an bɛ se ka se u ma ka anbal développer donc a ye hakilina kura nati min b'a yira k'a fɔ an kun ye a fɔ daminɛ la ko ligi ka mandat kɔnɔna la an bɛ se ekɔlisow ma nka wagati dɔ la an nana fɔ n'an sera ekɔliso ma an ka ekɔliso ta terrain bɛ minnu bolo déjà mais nin b'a yira n na k'a fɔ terrain ko dɔrɔn tɛ hali ni bugurimugu bɛ min bolo ni ŋaniya b'u la an bɛ se ka s'o ma donc o nisɔndiya bɛ na bi bon filanan fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ kun bolo asimande u ka mɔgɔw kun timina goyara dɔɔni anbal ko la mais an nana mobilisation ye niveau ye cogo min na o b'a yira k'a fɔ u timina peut-être que u kun ye recul ta ka da sababu dɔw kan mais nin b'a yira k'a fɔ ne dynamique dir'u ma ne an bɛ comme an ka mandat daminɛna an bɛna ka dynamique nin u kana na a kana na jigin bolo yɛlɛ min kɛra an b'u pousser u tɔ ka yɛlɛ donc n'Ala sɔnna ma comme an y'a fɔ à partir de mars an bɛna réunion kɛ pour que ka compétition kuraw a bɛ organiser cogo min na ka kuma fɔ donc an ka laɲini ye min ye club o club ne mɔgɔ dɔ b'i bolo hali ni dafalen tɛ an bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na i ka se ka participer ni qualité pour que au moins handball pratiquant ka caya an ka mandat kɔnɔ donc o nisɔndiya bɛ na ni nali yan bi a y'o hakilina caman diya bon folikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin handballeur n'u ka entraîneur ma o ye bɛɛ ka tole mobiliser caman bɛ yan n'a yɛrɛ y'a lajɛ mɔgɔ minnu ye nin fɛnw sigi sen kan a caman bɛ yen u tɛ handball kɛ bilen mais dɔw ye entraîneur ye dɔw bɛ yen u bɛ kɛrɛfɛ u bɛ mɔgɔw dɛmɛ fɛnw na mais an bɛ min ɲini u k'a bila u kunna handballeur kɔrɔ ani kura an mago bɛ bɛɛ la mɔgɔ bɛ don handball la mɔgɔ tɛ bɔ handball la mais min bɛ se ka handball dɛmɛ ka développer i bɛ quartier min na i bɛ école dɔ dɔn i ɲɛ bɛ denmisɛnninw na i bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan ligi a y'an dɛmɛ ballon dɔ d'an ma jɔ dɔ d'an ma n'an bɛ se ka se yɔrɔ min na walasa i fana bɛ se ka an dɛmɛ o la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ don n'i y'a ye an ko an bɛ se école ni fɛnw ma an yɛrɛ b'a dɔn école la handball professeur d'éducation physique ninnu caman tɛ handball dɔn mais an jigi ye handballeur kɔrɔw de ye u k'an dɛmɛ n'an ye école minnu ta n'an ye yɔrɔ minnu ta n'an ye handballeur kɔrɔ dɔ ta min b'o quartier la e bɛ se ka se professeur d'éducation physique ma ale b'a ka école bila ka disposition na i b'u initier ni école caman initiera club minnu b'o quartier la minnu ka sɔrɔ la olu fana b'u ka effectif budget ka bɔ o école la donc o la club bɛ remembrer donc an bɛ a ɲini handball pratiquant kɔrɔw u ka bɛɛ ka to mobiliser walasa u bɛ se k'o baaraw kɛ donc o welewele kan de tun bɛ ne fɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ye nin ŋaniya sigi sen kan donc aw yɛrɛ fɛnɛ laban na n b'a ɲini aw fɛ fɛnɛ a ka handball ta ka a populariser a ye denmisɛnninw wele a ye émission kɛ walasa mɔgɔ minnu tɛ handball dɔn u k'a dɔn u ka se ka sama ka na k'a kɛ parce que n'i y'a mɛn handball jama de don denmisɛnnin de don bon denmisɛnninw fana u tɛ fɛn min dɔn u tɛ se ka don o la donc aw de ye an bɛ se k'a fɔ aw de ye anw da ye ani
an ka laselikɛbaga an'an tulo n'a ye fɛn min mɛn min bɛ se ka hakilina a b'o don an kɔrɔ n'an fana ye fɛn min fɔ an b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na a b'o ta ka lase denmisɛnninw ma donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o wale la hali bi a ye dɔ fara kan. ligi mɔgɔw alula a fara zéro kan ka k'i ko mɔgɔw sigi sera ka yɛrɛ siya n'u ma se ka yɛrɛ siya an ka foli la bɛɛ lajɛlen. Dieu merci bi an bɛ Mali j'espère que nin ye Bamako tour laban ye an nana yɛrɛ sɔrɔ quasiment ne ka terrain kan bi wɛrɛ in na ligi mɔgɔw bɛ yan mais doléance dɔ b'an fɛ k'a ɲini ligi mɔgɔw fɛ. Oui, Ligue sigira à peu près à quelques mois pour ça. Vraiment, Ligue de Bamako, Bamako be compétition. Ah, Bamako là. Parce que ni une tournée de avec un tournoi international. J'ai un bébé à boire, qu'on a joué. Ce qui veut dire que la compétition mangibi. Évidemment, c'est à développer jamais tant que la compétition est à tant que je roule pour le ballon. N'a y'a danni dɔrɔn ma an tɛ taa yɔrɔ si le temps que an ka compétition caya komi pour le moment fédération ko an tɛ se k'an da don o la fɔlɔ parce que an yɛrɛ bolo fédération tɛ exister tuguni ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ gérés bolo moi je parle au nom de tous les joueurs au nom de tous les handballeurs du Mali pour le moment fédération tɛ exister anw bolo an bɛ mun dɔn o ye Ligue de Bamako ye parce que an bɛ Bamako yan de. Bamako an mago bɛ compétition la a ye compétition organisée anw ye an mago bɛ jouer la. Banna. O kuma de tun bɛ n fɛ bi k'a ɲɛfɔ Ligue de Bamako la. Filanan ye jumɛn an y'a jateminɛ k'a fɔ association bɛ discipline bɛɛ la handball association an y'a sigi pour le moment mais an ma expliqué ni papier wɛrɛw sɔrɔ a la fɔlɔ bureau provisoire kɔni o sigilen don an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la. On me se k'an dɛmɛ financièrement n bɛ se k'an dɛmɛ moral la hali ni ka i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na an ka discipline lajɛ o bɛɛ dɛmɛ dɔ ye an ma an mago bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma o de kuma de tun bɛ n fɛ bi k'a ɲɛfɔ a ka to k'o ka sallallahu Muhammadu. Abdoulaye Fofana, docteur Fofi. Voilà. Fofi district. Non, docteur Fofi tout court. Ok, c'est pour dire que je suis le secrétaire à l'organisation de la nouvelle Ligue de Bamako. Alors on applaudit. Voilà. Nous sommes kuma fonga chefu ka ordre dian konga kuma. Donc ordre dirama konga kuma. Ligue be para badila. Ligue be na para doke mi madel ka ke Mali handball la fa. On applaudit. Voilà, il y a un laïni. Donc, faut ni faire qu'à coquet, mi madel kake fa kat langanya de fene. N'est-ce pas? Faut pas qu'à imitation ou bien qu'à pakoti. Les ligues te pakoti ligues. Ligue donc y para pas de que mañini au fait à quoi nous fene focus. Allez, tu regardes voilà. Donc, we are blaromi. Ni en masseye, c'est-à-dire ante digo duguma, ame tema ukani. Inch'Allah. Donc, on finit à ma coboka de Goula. L'équipe est parappa de la bi, amna club ou responsable ou follow-up, nouvelle demande au pays qu'a follow. Après tout, boy compétition, compétition à partir du mois prochain. Président à partir du mois prochain, compétition mesdames. Ok. Merci Djelba. D'accord, donc Koko Foyana, Kosiga Kanakaula. Maintenant, club responsable bena wole au Fenena, Angasiga Kuma, modalité d'organisation ni Fembela. C'est-à-dire, Awerebi associé organisation à donc à Koda Toulente. A Famu, la papier taki sigi. Ka kalai kele ka fo ni ne do ka soro en réalité o te papier kono o te en ligue donc abna impliqué organisation na aba donc a fo amemu no fait a refene be mu no fait o dona kaba donc président ko ka bela jelen fo depuis une tour d'amnena c'est-à-dire jama de bebo au minimum on trouve 100 personnes sur chaque terrain tous les jours donc ko ka fene fo ko ka wali mando on a la sonama ko
ligi ba a bɛ fɔ cogo di bamanankan na n tɛ bamanankan maîtriser kosɛbɛ quoi ligi b'a jeni yɔrɔ fin voilà n'a jenina yɔrɔ min k'o fin o tɛ yan donc bɛɛ k'a ye k'a fɔ ko ligi ye baara kɛ ok donc merci n tɛna kuma jɛ bilen ok les jeunes que seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔla seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔla ligi dɔ tɛmɛna ligi dɔ kunkan bɔla ko mali denu anu ko bade ani sindiya mali denu anu ko bade ani sindiya mali denu anu ko bade ani sindiya pasole kumare sera pasole kumare sera zabanti ali zabanti allez merci